an bɛ segin ka na Nura FM soba in o kɔnɔna la nin waati in na foli an b'a lase mun ye Hermès Van Cleef a kun kɛra faama ye an b'a fɔ a ɲɛna ko a bisimila nin caman seginna bi dɛ nin b'a yira k'a fɔ ko bi ko journée ko a daminɛ ko a bɛ sɔn ka ja kosɛbɛ mais kunnafoni a bɛɛ ye kunnafoni salenw de ye siga t'a la a bɛɛ ye kunnafoni balolenw a kuma bɛ caya dɛ e min sigilen don ni garizigɛ kɛra Nura FM lamɛnni la nin sanga kɔnɔ min b'i kɛrɛfɛ kana k'a ma jugu ye dɛ walayi a kɔri k'a k'i jɔ a na ala kana fantan kalifa ɲɛngo ma wala yarabi a banna Momo sumu na a bɛ ja kabiri o fitiri dilafɛla fɛ i b'o dɔn Nouvelle Horizon maaw mun ye Toguna A Traoré ale de kumalen don sɔgɔmada in na a ko an ka na mun ye transition fanga o kɔnɔna la a ko siga t'a la nin waati laban ninnu na parti politique wulilen bɛ ka gɛrɛntɛ kɔni k'o ta ka ɲɛsin mun ye gouvernement ma nafolo mun n'a kan ka di parti politique ma o gɛlɛya ko a bɛ sen na i bɛ na ye k'a fɔ hali bi ko Masaranga sɔ k'a bɛ ka don a gwa fa dɔwɛrɛ o bɛ ka ku ka fara a kan mun ye INT maaw Union Nationale des Travailleurs du Mali olu fana ka grève o bolo dalen don nin waati in na kosɛbɛ o bolo dalen don i bɛ na ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye nafolo ko kuma ye o bɔlen kɔfɛ min ye subvention nafolo mun na a kun kan ka di gazi feerelaw ma jamana in kɔnɔna la yan o nafolo ko kuma fana ko a bɛ sen na Patrick Ba mun ye Toguna A Traoré a y'a yira u la k'a fɔ ko mun ye gouvernement ye ko a bɛna se k'i yɛrɛ labɔ nin gɛlɛya o kɔnɔna la wa mun ye Toguna A Traoré siga foyi t'a la mun ye a guwanen don fo k'a fɔ ko a guwanen don mun ye an kɔni bɛ ka gɛrɛ dɔɔni transition fanga n'a ma ɲɛ ko kalo 18 ne kɔni taara ka kalifaw ma an bɛ ka gɛrɛ mun ye a laban yɔrɔ la a dun bɛ laban ni fɛn jumɛn ye o de kalata o ka kɛ jamana masakɛ kura o ka sigi an ka jamana o kɔnɔna la Fasɔkɛba ko o de kɔnɔna la sa k'i bɛ na ye k'a fɔ mun ye jamana kɔni a jalen don fo k'a fɔ ko a jalen don mun ye turu hali turu bɛɛ lajɛlen ka sigi an kɔni o dɔgɔyara jamana in kɔnɔna la yan Fasɔkɛba ko a ko banajuguba minnu o surutula diɲɛ kɔnɔna la bana mun n'an k'a ma ko coronavirus ko COVID-19 o t'ale ye wa ni Mali yɛrɛ dɔ sɔrɔ a la o kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni gɛrɛntɛ yɛrɛ ye diɲɛ o kɔnɔna la Fasɔkɛba ko nka an ka gouvernement n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele o de b'u bolo koyi o sabu kɛ gɛlɛya minnu talen filɛ k'u sɛgɛrɛ nin nafoloko yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan u bɛna se ka bɔ a la wa Toguna A Traoré a kumara Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ko a bɛ san 2 bɔ nafolo mun na a bɛ ta ka di mun ye parti politique maaw ma o nafolo ko a dɛnnen do kɛrɛfɛ nafolo dɔrɔmɛ k'a ma di parti politique ma ko misiba a bɛ ni kana kɛ misi denni ye o sabu kɛ parti politique dɔw kɔni olu bɛ balo o nafolo nin la Fasɔkɛba ko a ko o kɔnɔna la sa mun ye parti politique maaw olu kɔni kɛlen bɛ ka dunun bala ka fɛn bɛɛ lajɛlen gosi nin waati laban ninnu na u ka nafolo a bɛ se ka di u ma cogo min na a ko k'i bɛ na ye k'a fɔ mun ye u yɛrɛ jo do koyi o sabu kɛ mun ye a sariya kɔni taara jamana in kɔnɔna la yan ko nin nafolo ko a ka di mun ye parti politique ma ladala ko belebele kosɛbɛ wa bɛnde kɛra ka sariya sira a banna Patrick Ba mun ye Toguna A Traoré a y'a yira o kɔnɔna la sa n'a ma ɲɛ ko nafolo in kɔni ko ɲinɛya san 2 ye sara a tɛ ka kɛ o kɔnɔna la mun ye parti politique u wulila k'u jɔ ten caw i bɛ na ye k'a fɔ ko parti politique belebele dɔ fana bɛ an fɛ yan jamana in kɔnɔna la an ko parti mun ma parti Solidarité Africaine pour la Démocratie et l'Indépendance a ta aw ka kɔlɔnjɛba k'a mun ye Umaru Sege Wara Sadi Umaru Madigo a t'ale ko fɔ wa n'ale kɔni si bɛɛ lajɛlen kɛ opposition na ale wa n y'a bila o y'a bila n y'a bila ne yɛrɛ kɔrɔla ma ɲigin ne yɛrɛ kɔrɔ n y'a bila o n ka cɛ don dɛ ko Sege Wara fana ka jɛ min filɛ nin ye parce que Sege Wara bolo jalen don kojugu b'a dɔn ale bolo jalen don kojugu b'a dɔn kojugu nka kuma muguni a tɛ ɲɛ a bɛ sɔn o de la Fasɔkɛba ko mun ye Sadi maaw yɛrɛ olu kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'a bila sen kan ko ni nafolo kasabi ko ni gouvernement ma di parti politique ma olu na gouvernement wele mun ye kiiri bunakun o kɛnɛ kan Fasɔkɛba ko k'i bɛ na ye k'a fɔ ale dɔgɔkun tɛmɛnen na mun ye parti politique dɔw fana farala ɲɔgɔn kan olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi n'i y'a ye nafolo in a ma se ka di olu ma maa wɛrɛ nɔ tɛ koyi ko mun ye Moktar Wane an ka fulakɛ cɛɲi premier ministre ko ale de nɔ don o kɔnɔna la sa olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi ko mun ye Moktar Wane ko a ka démissionner a ka baara ni ka a bila jeter l'éponge o ti ko nɔgɔ ye an ka ɲɔgɔn bɔ parce que bɛ fila sama tɔrɔ a tɛ wɛrɛ ci bɔ dɛ a ye ko in lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakili ye n'a y'a bɛɛ kɛ ka taa ye sinon wari in bɛ du aw fana ma a mɛnna a bɛ d'aw ma an t'a ta yɔrɔ dɔn dɛ n'a ye min sɛnsɛn ka na k'o ka ɲi kalo dama-damani o man ɲi ni ko sinon parti politique ma wari fana mɛnna ka d'aw ma a bɛ d'aw ma kun kama a bɛ k'a kɛ wa an tɛ ɲɔgɔn dɔn n ko baara wɛrɛ foyi tɛ dɔw la jamana in kɔnɔ n'i y'u ɲininka k'u ka baara ye fɛn jumɛn ko politique nafolo in dun na a dekun dɔnnen don dɛ ko politique notamment former leurs militants sur le service
et leur appartenance idéologique. Un point là-bas. Parce que déjà, Sharia, au cas de la tonde, au temelengo ve kunglena mumola fangani srafe. Au fana kada kenega nakai. Na volo indigo di. Na beta srafe. Attends. Abe pas pareil. Atito srafe. Na pata ta srafe fe mo kulam ne beu. Ni ala be kule. Mun dira ma fala ayo oditike kana fula. Chemon ndo akanga dama nga mun dira ma kateme ayo oditike. Ma chama ko mso furuna parti politique waru yani. Dora bara te fo la dola de mara ko ko bara mu ko politique ta dondori politique ku ka bara ko politique mais politique ma ka bara et puis si dem be ke tidia ta yambe na yambe abete tibi wala be on fami sorala mo fasike bako ali bi ko on na polo ka mu ye garanta ko ni ataleme ka gouvernement ko ni so osegere ibe na ye ka fo ko na mborai mu ye flana am garola o de union nationale de travail du Mali na be yante ma olu ko fo am do na gombi olu no gouvernement ko ni ka so atika fi daga kelen na o ma tro dore fe mu ye benga mu no te mana olu no gouvernement che olu na ye ka fo ko benga ko akoni ka tika bo sira fe o do ko na la sa olu ye bara bla seben ka to o bla mu ye gouvernement ka tabali ko ni ka sanfe kayira ka fo ko ni ala de tene mu me kalo kileta ani wolon flama olu na bara bla ni ka damine ka ta kunche mu ye jumado na be me kalo kile mu ga ani kele ma jamana e fantan nani bela jele ulla inna di fasiga bago mu ye yente mammu ga nyama la bi yakuba katile koroni ale talewa ale ko nyaira ka fo ko ni grafin dora ta koy olu ka laini ali bi ku gouvernement yu bolo no blamuna olu bo ore no fe fasiga bago yente ma yaira ka fo ko no o wati mu fula ka mu fo ko beta grafula no ma boli ke e ko tene mu ye me kalo kile mu ga ani nani una dabo tuguni ka to kunche mu ye juma mu ye me kalo kile ta mu ga ani sheki me kalo be na ka grafula comment dire le 17 mai ni aka laino ma sabati o bina damne lundi 24 kata kunje 28 c'est ça le regain d'un front social ni ame ko regain a kotike bali résiduellement Patrick Bako mu ye tokuna atrawle mo ayira lula ka fo ko siga fo itala ni yente ma ko ni ulu tera ni barabla garafuina pa ko be gele fo ka fo ko abe gele ya wa abena joro bele abeno de ka ami an na fo ko o kisa ko ni o kenaka o do ko na la sa ayi ni ngali to mi ni ga asigi akoko mu ni anga jamana nyemo bina so mu ye union nationale de travail du Mali na be yentem ko fo ulu ka ta ni barabla ina tawa barabla mu na kera na be ka so be ni ga jamana era ko ni ka asigi tamara o ko na la ni bala jele na folokoye fatigaba ko akonna anana mu gazi tugu fe an do ane munun be an muso munun be munun ko ku te tobili ke mu ye logola ma munun ko ku te tobili ke charbonna akaja olibe tobili ke famuna o te gazi wa ils sont comment dire ils sont déjà acquises au combustible abara ni gazi nunu ngoni ndewa public augmenté abala ali chefan demanda o tise ayi timagula wallahi Momo, o gazi ko infene, ibe na ka fo ko o gazi fere law, olu fana ka juru o be mo ye gouvernement la, olu ko nga laini te dore, olu ka juru ko abisika sarat omna, wala sa olu bisika bara ko ni ka adamine, ni ya de temine tenente mane no ben Afrika lo kle muga ani woroma, olu fana yu ka dabela jele ni ko o datugu, olu ka kibarawla, ayira ka fo ko mo ye kalota ane saba, o de juru be mo ye gouvernement nga na fulo mu ka ko lu deme kalo, ni ya kalota saba na ni olu ka na fulo ko olu bolo masika na fulo en kasabi dum ni mo ni ya jidem na kaye ibe na ka joko amna jofo milliard kononto ulla parce que bako kama kala fulo ko no o na fulo ndu na masara gazi ko asongo ko abe geleya wa gazi ko geleya ko abe na jamana en konala mademoiselle tata munbe awo atna gera charbon lo kola sa amada wa parce que bako atukuna atrawle akmara mo so mara na de daga ngamele ni muruti yoro bacha tokuna atrawle mo ayida ola akwa me domine kom bi jamana ngono mali do nyira ameni ngana jina ko ni ka atakuma ko so ke gelia gerenge ere de be mali donka akoni fenfe flani ambole flaka anda do fenfe la ni kololo abe jigi jonika an jamana kono deon o akololo ko abe jigi an ka ne o ro konna la fatrike ba ayida ka fo ko li new ya so ko mi union européenne ko lu ya yini ka fo ko bina million euro war million keme ko o nyini nanzaro ga tomba euro war
4 millions kɛmɛ k'o ɲini ni ka transition ni ka a dɛmɛ nka mun ye parti politique maaw ye fo ka taa fara INT maaw kan o mana bɔ gazi feerelaw ko a k'a dɔn k'a fɔ o nafolo in ko a tɛna ta ka don aw ta ɲin da fɛɛrɛ ko sabu kɛ Union européenne n'o y'a ka nafolo di a bɛ taa sira min fɛ o dɔɔnin fasiri kɔni don mun ye an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada in na mun ye nouvelle horizon kɔnɔna la Toguna A Traoré ko wele k'a bɛ bila mun ye bandaw ma mun ye Assimi Goïta Asso fo ka taa se mun ye Moktar Wane fo ka taa mɔgɔ mun ka baara minisiri mun ka baara bɛnnen bɛ an ka nafolo ko bɛɛ lajɛlen ma u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ joona mun ye fura a bɛ se ka sɔrɔ ni bana ninnu na cogo min na Toguna A Traoré ale bololen don sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ mo i bonya a b'a la o ɲɛna ɲɛdan kura Bakari Traoré bɛɛ min ye sɛbɛnw ye hali bi ne bɛ taa n'a ye sabula dɔ fara dɔ kan o b'a caya a b'a bugu de suspension de l'aide publique aux partis politiques vers quel autre Mali la transition veut-elle nous conduire? Walayi kuma in faamu o bɛna taa n'a ye ni i ka cɛ nana dɛ jɔn de ye kana balaba Bala ko k'ale lahara k'a sanogo ko ni turu sera maliyɛnw ma kɛ to bɛ kuma in kɛrɛfɛ ko kuran bɛ tigɛ k'a sanogo tellement que nisɔngoyalen don kurantigɛ in na kana bala soma tubabu samble de o ko y'a ka kununko video ye la ka ɲɛ ka d'an na ne ko a bɛ t'o la boli an ka taa Bakari Traoré bɛɛ nouvelle horizon ne b'o ta o ta min ko ne Demba Conté Conté ko di a kumalen don Conté ko di a ko yala an bɛ don min ko bi min ko ne nin jamanjɔrɔ fanga in sigilen lɛni ninnu bɛ fɛ ka taa n'anw ye kungilenna jɔnw bɛɛ de ye sabula n y'a ta ka lajɛ dɛmɛ ka jiginna min kun bɛ ta ka ɲɛsin jamana in fanga ɲini tɔn ma n'o ye parti politique ye dɛmɛ in tigɛra a ko an bɛ don min ko bi o de kɛlen don dalakan caman de ye sabula bɛɛ bɛ ka gita fɔ i ka gata kɔrɔ ni dɔw ko nin ɲininka Bakari Traoré bɛɛ olu ko nin nafolo in tigɛli k'a ɲɛna o de ye ɲɛli kosɛbɛ kɛ sabula wale min kun bɛ boloda ko nin nafolo in kɔni tigɛra a bɛ kɛ sogo ye min ko ne kalafili jɛlenw ye donna nataw achat de conscience o ka jɔ pewu ni fɛn t'i kunna e bɛ taa jɔn sa maasi o tuma maa min bɛ taa wote o b'a jira de o ni dungɔ de sɔnn'a ma a ka taa wote ye sabula ka ɲɛ t'a dan b'a la o bɛ e de bolo ne cɛ e kuma in faamu Palisanba a ko ni dɔw fana ka welekanw lajɛ olu fana b'a lajɛ angili traitement wɛrɛ de olu ko o kuma ne nafolomugu in da ka lajɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ o ni fɛn min ka kan ni nafolomugu in de don sabula bɛɛ jɛ fanga a sariya senw ka b'a sigira anw ka jamana kɔnɔna la fɔ an bɛ don min ko bi lɛni an kana ɲɔgɔn musalaka min ko ne musaka ye a fɔlen don sariya sira bɛɛ lajɛlen kan a ka di fanga in dɔn kofɔlen ninnu ma sabula a bɛ kɛ sogo ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na min ko ni hadamadenya ye n'a a ka diya n y'i ɲininka fɛn min ko ni an y'o yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ civisme n'o ye jamanadenya sariya ɲuman yɛrɛ lakiko ɲuman ye Bakari Traoré bɛɛ i ka tɔndenw i k'olu kala fila o ka bɔ yen min y'aw kuntilenna i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min politiko yɛrɛ bidaku kan n'o ye appartenance idéologique ye a bɛ kɛ sababu ye o ka danganimaya Palisanba a ko nin min kɔni filɛ nin waati laban ninnu an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fɛn min kɔni gɛlɛya ye gɛlɛya in kɔni bɛɛ sabula ni nin ko in ma lajɛ ji ɲɛmajɔ de la yala nin jamanjɔrɔ fanga maa ninnu mun filɛ nin ye u b'a fɛ ka taa n'a ye min de a ye ɲininkali dɔ min sigi sabula ni musaka ma sɔrɔ parti dɔw bolo a bɛ gɛlɛya dɛ parti bɛ datugu i bɛ taa sɔrɔ programme ɲɛnama kun bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔ na musaka ko o de b'a bali n'a tora o cogo la o kuma ko donna nataw la min ko ni jamana in yurugu kɛra ŋanaw ye lɛn u b'u sen don dɔnsen na n'a m'an kɔlɔsi an b'a di yurugukɛlaba dɔ ma kuma in bɛ yan a ko une autre conséquence que cela pourrait engendrer c'est l'ouverture d'un boulevard aux pilleurs voleurs et trafiquants de drogue à la course de la magistrature suprême de notre pays. Kuma bɛ min Mati ko cogo di nin ye sɛbɛn an ye min ye salo ka bɔ gabeso min na nouvelle horizon ɲɛdan kura Demba Conté ale ka sɛbɛnni don o ka bi bɔli la mun bɛ Demba Conté foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ an y'o fɔ parti politique ɲɛna an tɛ maasi o juguya la radio Nura FM ye 94 tɔmi muru duuru la o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira kelen pewu 76 33 43 03 an y'a fɔ de nafolo min dira ka tɛmɛ o nafolo a donna da min fɛ a dira parti politique minnu ma jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka audit kɛ ka na n y'a don nin da de fɛ n'o a ma ɲɛ k'o kɛra ten kura wɛrɛ o bɛ sɔrɔ ka di aw ma o ye ta de wa ta de jɔn bɛɛ n'a kan de nin man d'u ye dɛ
basi tɛ mun ye n'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka jigin n ye sɔrɔ de Bamako n bɛ bɔ n'ale tɛ caw mun ye mumo mun ye den mun bɛ dugu mun kokolen don n'o den koko dɛ e ko maa kan ka ɲininkali kɛ a sigi t'o kan wa maa mun kumalen don sɔgɔmada in na mun ye sɔrɔ de Bamako o kɔnɔna la ale tɛ maa wɛrɛ mun ye Frank Hervé a y'a yira Frank a ko siga foyi t'a la mun ye wulikajɔ kɔni a sabatilen don bi mun ye sifinnakaw kan n'a ma ɲɛ ko balaka wuli ko a ka nɔgɔ sifinnakaw de bolo sifinnakaw kɛlen bɛ ka dunun ni balan bɛɛ lajɛlen gosi bi u kunda yɔrɔ jumɛn de kan mun ye direction générale de l'énergie du Mali énergie du Mali kan an ka tasuma funteni ɲɛmaayaso awɔ u ta mɛ yen u tun bɛ yen kan bi awɔ a daminɛna ka ban yɛrɛ awɔ a daminɛna an ye kibaruyaw dɔw sɔrɔ sa nka nin baara in kɔnɔ n'i ye kibaruya sɔrɔ i tɛ girin k'a ɲɛfɔ dɛ i kana ɲɛfɔ i bɛ taa ɲɛɲini de kosɛbɛ analyse éditoriale i bɛ t'o de bolo a banna ko in fama kosɛbɛ dɛ an de ka Asuma Bundili a ma ɲɛ parce que b'a ko mun ye Frank Hervé a y'a yira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ mun n'o kɛra alamisa tɛmɛnen n'ale bɛnna avril kalo tile 22 ma san 2000 ani san 21 ko mun ye sifinnakaw ye a da a ma ja u la koyi ko sabu kɛ mun ye ba polisilakaw u ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de lawuli répression polisilakaw gazi a bɛ ci cogo min na a bɛ ci ten dɔw yɛrɛ ɲumanna fɔ mun ye polisi olu tɛmɛtɔ o bɛ ye olu ɲɛ kɔni o sanfɛla la tellement que a gɛlɛyara i b'a ye dɔgɔnɔw in mana bila de bila kun t'a la dɛ i bɛ sun na o bɛ sun na bila mataraki bɛ kan a n'a ka dɔ ye o bila kun t'a la koyi ayi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna mun f'i ɲɛna transition gaz in ka farinɛ ko tɛ b'a a dɔ ye sɔrɔ de oui ala k'a kisi yala bi a gaz ka farinɛ ne y'o fɛ o n'i ye tigɛ dalen ɲɛkɔrɔ politiko kɛlɛ la ba da tigɛrɛ fɔ ma dan tigɛrɛ fɔ de ma parce que bako a ko wulikajɔ kɔni o bɛ sen ka bi sɔgɔmada in na mun ye énergie Mali o dala mun ye sifinna jɛkulu u y'a yira k'a fɔ ko maa caman de kɔni bɛ jamana in kɔnɔna la kuran ko bunna ko kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen dusu o tɔɔrɔlen don bi jamana in kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ diɲɛ ma don o don kurantigɛ bada o de bolodalen don anw fɛ yan jamana in kɔnɔna la a kɛ mɛ tɔrɔsini don mun na k'a mɛnɛ k'a fa opération torche a banna tɔrɔsini peut-être k'a mɛnɛ k'a fa Patrick b'a ko a ko don min na ne kuran o ma tigɛ o de bɛ bala anw na n'o na a ka bali ka tigɛ su kɔnɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 siɲɛ 5 a ka ja fo ka taa dugu yɛrɛ jɛ yɔrɔ dɔw la kuran a tɛ surutu ye yɔrɔ ninnu na Patrick b'a ko mun ye énergie Mali u ka tiɲɛni a barika bonyana kosɛbɛ o de kɔnɔna la mun ye jeune dɔw ye sifinna jɛkulu dɔw kɔni wulila k'u jɔ sen kan mun ye fɛɛrɛ dabali bɛ kɛ u bɛ t'u kunda mun ye énergie Mali kan cogo min na u ka dusumakasi ni ka a yira bi Patrick b'a ko mun ye u kɔni u b'a ɲini transition maaw fɛ yalima n'olu kun sera ka mun ye denmisɛn ninnu to yen maa minnu ko k'u bɛ t'u ka dusukasi ni ka taa a yira bi k'u to yen u k'u ka sitting kɛ pacifiquement e ko o lafiya kun ma bon wa. ni répression in ye kɔni parce que ça peut engendrer d'autres choses. a banna e ko in faamu kosɛbɛ ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ. ça peut occasionner d'autres cas malveillants. a banna bɔn ni fɛn fɔ bɔra a kɔnɔna la n'a ye répression in ka ta le gouvernement est responsable. a man ɲi. o de don. hali ni répression bɛ kɛ a ka kɛ répression pacifique. sungo la. nka n'a kɛra barbarie. an kana ɲɔgɔn musalaka a ka saratan dɛ. a ka saratan tɛ dɛ. bon an mako bɛ min na sisan. o de ye apaisement ye. a banna. notamment l'apaisement du climat social. kosɛbɛ. e kuma in faamu. a banna. an mako b'o dɔrɔn de la. pas question d'hostilité. u tɛ an tɛ mankan ko la. Momo n'u bɔra k'u bɛ ka dusukasi yira ne bolo problème t'a la sa tiɲɛni tɛna kɛ foyi tɛna kɛ a y'a essayé ka marche ka encadrer dɔrɔn a banna. an ka sunkalo in tɔni foyi. quel est le problème. ala barika la an ka seli ɲuman kɛ ten. gɛlɛya bɛ an ka se ka nisɔndiya don dɔ la. vraiment. gɛlɛya bɛ min. diɲɛ don o don. opération pathétique an b'o de ye jamana in. sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na san o san a bɛ na ni kuma kelen de y'an bolo a b'a fɔ ko ni kuran n'a fɛnna yan fɛ a bɛ jigin yan fɛ n'a fɛnna yan fɛ a bɛ jigin yan fɛ aw yɛrɛ bɛ mun kɛ a tɛ sɔn k'o ɲɛfɔ. Mali yɛrɛ bɛ don minɛ ko Bakari k'a fɔ maa bɛ se ka 72 heures bɛɛ kɛ nisɔndiya kɔnɔ ne ma da la. min kuran na nisɔndiya kɔnɔ yan. ayi o banna nisɔndiya yɛrɛ kɔnɔ naturellement quoi. o banna Mali la a mɛnna koyi. o ba i sigilen bɛ to TDA kunna dɔrɔn dagabana kibaruya dɔ bɛ da i tulo kan. na aramu. c'est-à-dire gɛrɛgɛrɛbaatɔ dɔ bɛ na a ɲami i sigilen na. a gɛlɛyara o de ye gɛlɛya dɛ. Patrick b'a ko a ko denmisɛn ninnu ka wulikajɔ o fɔlɔ la mun ye gouvernement ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye ka taa a daminɛ kala ka t'o kɛ ko mun ye coronavirus ko o ko bɛ sen na ko mun ye marche ko o tɛ se ka bolo da. Patrick b'a ko an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ bi mun ye sifinna jɛkulu kɔni u kɛlen bɛ ka wulikajɔ ni ka a bila sen kan ko tiɲɛ ko a bɛna dɔn wa mun ye susu bi u na tagama ka t'u ka dusumakasi ka taa yira ka t'u sigi mun ye énergie du Mali a da la
ko gouvernement ka dɔn n'u kɔni ye denmisɛnw kɔni k'u gaze bi fɛn o fɛn mana bɔ a kɔnɔ o sabu kɛ n'i ye gazi ci mun ye digili o bɛ kɛ jango an bɛ nin fini waati ma mun na ala k'an kisi ne fɛn wɛrɛ bɔra a kɔnɔ gouvernement a ɲɔ don dɛ. Bon min fana ye taamadenw ye eleni on les exhorte vraiment de grâce à la retenue. Abana mun min ɲɛ b'a la ni taamadenw an y'u ka taama marché tɛmɛnen le traitement bɛ kɛ de part et d'autre de. I bɛ dɔ fɔ ɲa ye i bɛ dɔ fɔ ɲa cɛlakaw. C'est vrai. An y'u ka marché tɛmɛnen in lajɛ non a tɔgɔ bɛ filɛ kɔɔri ninnu bɛ se ka ninnu encadrer mun ko foyi tɛ bɔ a la. Ouais franchement. Awɔ cadrage pacifique. Abana. Awɔ. A ye M5 ka mouvement cadré yan fɛn bɔr'o la. Ayi ba baga. Voilà. Min kɔni dégénéré la siɲɛ ba kelen. Yan'a ka taa doni fara doni kan a bɛ taa yɛrɛ mɔgɔw dimi ka bila kɔrɔ ten fu. Faseke ko a ko n'i ye an ka énergie du Mali jateminɛ k'a lajɛ k'a ko nin waati laban ninnu na kurantigɛ yɛrɛ kɔni bada o de ɲɔ ɲɛlen don anw fɛ yan hali sura e mɔmɔ ye sirɛ ma sunɔgɔ moi non plus. E b'a dɔn anw sunɔgɔ man di su fɛ o. Wa énergie du Mali i bɛ na ye k'a fɔ nin waati ninnu na an nana ye k'a fɔ u yɛrɛ ko mun ye miliyari 300 o juru b'u la. Awɔ. Sira jumɛn kan. U b'a sira don ɲɔgɔn cɛ a juru b'u la. Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Fasiri kɔni ko wulikajɔ k'a ka kɛ joona n'Ala sɔnn'a ma ko bi sifinajɛkulu kɔni u kɛlen bɛ k'u kunda mun ye énergie du Mali o kun kan walasa k'u ka dusumakasi ka a yira. Ni fasiri sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la Franck Hervé ale ye kalimkalatigi bonya a bala. Ba karitara wɛrɛ bɛɛ tɛ min ye sɛbɛnw ye an bɛ taa n'a ye. An ka taa. An bɛ lamɛnnikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ ko k'u ka fiɲɛsiraso n'a ɲuman n'a mandi la. Nura FM. Nura FM. Siga t'a la. 94 tomi 5. Walayi. Nɛgɛjuruko bɛ sira 76 33 43 03. Abana. N'i ye nin da o ma. Abana. Ba karitara bɛɛ tɛ la sirɛn ne b'o ta. Sirɛn ko di. Bisiri Sɛnbara a kumara. Bisiri ko di. A ko a dɔ la. Anw ka jamana bilama n'an m'an kɔlɔsi. Nkalon bɛ ɲini ka se sɔrɔ tiɲɛ kan dɛ. Nka ko mana mɛn cogo o cogo min ko ni tiɲɛ o bɛ dɔn a bɛ laban o de la. Kosɛbɛ. Parce que Sɛnba a ko n'i y'a ta ka lajɛ a bɛ na n'a ye bidaku mun kan o de ye sɛnɛ agriculture. Sɛnɛ. A ko sabula n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min ko ni ye bɔlɔlɔ ye kɔsana in kɔni na min ko ni ye mankan ye o fana kun durulen don bɔlɔlɔ kan. Kosɛbɛ. Bɛɛ bɛ kumalen ka fanfɛla la. Awɔ. Ko fɛn min ko ni ye PDG n'o ye CNT PDG ba ye Eleni an kana ɲɔgɔn musalaka k'a ye taama min kɔni boloda Kita mara kɔnɔna la. N'i ye taama in ta ka lajɛ ko taama in ma falen ɲuman na. Awɔ k'a ma diya la. Ko maaw kɔni furugufurugulen Eleni u ye waleya torokotolenw da ka ɲɛsin a ma. Aw kɛra. Parce que Sɛnba a ko ni nin kuma in da ka lajɛ an kana ɲɔgɔn musalaka nkalon finman kiri de don. Diffamation. Oui allo. Ko an dege b'o la e kuma in faamu. Kosɛbɛ. Yan kɔni u b'a bɛɛ de fɔ sisan. A banna. Ko n'Ala ye maa min yɛrɛ bolo e kuma in faamu. Kosɛbɛ. Min ye Fati Sɛnba ye. A ko Kita taga in kɔni an kana ɲɔgɔn musalaka. Ko in a gɛlɛyara dɛ. Kosɛbɛ. Nka janba dɔɔni o kun bɛ ko in kɔnɔna la. Nin bɛɛ ye maaden ka kuma ye. A bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko Monsieur Danbele. Fati Sɛnba a ko ne Danbele in da ka lajɛ a tora o de ye Gaɲi Danbele. Gaɲi Danbele in don sɛnɛkɛla ŋanaba de don. N k'a fɔ chef du secteur de Koko Fata. Kosɛbɛ. O ɲɛmaaba de don. E kun ye bama. Kosɛbɛ. Sɛnɛkɛlaw ka tɔnba dɔ kɔni bɛ Koko Fata. Awɔ. O chef secteur. O ɲɛmaaba don. A banna. O ɲɛma a fɔ ale de chef secteur ye disons. E kun ye bama. Kosɛbɛ. Parce que Sɛnba a ko ne y'a ka dalakan ninnu ta ka lajɛ. A ko in kɛra min ye a n'o de ɲɛfɔ. A ko ne nin ko in ta ka lajɛ. An kana ɲɔgɔn musalaka bɛnkan kun kɛ mɛ min kan o de ye fɛn min kɔni ye CNT PDG ba ye ani monsieur le ministre Eleni ninnu ka Kita taga o ni sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka sigi ka kuma min. A banna. Waati min kun fɔlen kun d'o la o de ye lansara tile waati ye 16h temps universel. Kosɛbɛ. Nka an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mankan jugu dɔw kɔni bɛ olu kɔni ɲaami baaraw kɔni don ɲɔgɔn ma clandestinement dibi dogo la min kɛra so ye fɛn min kɔni nin ɲɔgɔn ye Eleni a ka boloda sɔgɔmada joona na sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 9h temps universel. Kosɛbɛ. Parce que Sɛnba a ko ne nin waleya in da ka lajɛ a kun ye mun de ye maa duguden mun ye sɛnɛkɛla fanbaw ye olu fɛn min kɔni nin dara jɛn ye a bɛ se ka fɔ olu bɔ cogo min na. A banna. Jango waatiw bɛ se ka ɲɔgɔn kɔlabɔ cogo min maa min sigi bɛ 16h kan n'aw y'aw den ka o fori ka t'o kɛ 9h a n'a b'o kalama cogo di. Ayi. Nin waati wala e tɛ bɔ a kalama. Ni ko nin ye comment dirais-je ɲɛmugu fiyɛ
3h du matin i ye sɛdenninw janfa dɛ walayi y'u janfa n'o ni ko y'a fiyɛ 6h bɛɛ b'i ɲɔrɔ sɔrɔ a la walayi e kun ye faamu parce que sanba a ko nin ko in gɛlɛyara o de ye gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya o de y'a to fɛn min kun ye monsieur le ministre ka taa se ɲininka min ye CMDT yɛrɛ PDG ba ma o ni maa mun kun nin sigira a nana ye ka fɔ taali ɲɛfɛ a n'a kɛ maa mun kun bɛ ka ɲini cible tiɲɛ yɛrɛ la ɲaamin dɔɔni bɛ nin ko in na sabula ninnu kun nin sigi ka nana kɛ mun de ye ko bɛn kɛra min kan kɔriko a labɛnw yari ni ɲininka laɲini mun kun b'a kɔnɔna la n'o ye application de recommandation des assises sur le coton ye e kun ye faamu laɲini mun bɛɛ olu ka labato ko ninnu ko k'u tɛ sɔn laɲini ninnu labatoli ma sɛnɛkɛlaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka laɲini min kɛ o labatoli sera kɔfɛ maa damadamaden ye monsieur le ministre ni CMDT yɛrɛ PDG ba lasigi k'olu t'a la ko k'a lajɛ di ɲɛmajɔ de ma au même temps jamakulu fanba olu b'a la ko ka recommandation ninnu de labato Bakary Tarawele bɛɛ nka maakulu damadamanin de bɛ yen dibi dogo la olu ko ko nin ko in tigɛ ko sabula ko min ko ne monsieur le ministre ani CMDT PDG ba Bakary k'u ka retracté u ye décision min ni kɛb'u nɔfɛ a ko la n'o ye recommandation ye ko k'u ba a labatoli ma parce que sanba a ko o de ye ko ye min ti faamu abada lejina sabula nin bɛɛ danbele de ka kuma ye ko fata a ko ne nin ko in da ka lajɛ gɛlɛya wɛrɛ jumɛn de bɛ yen an bɛ waati laban min na i b'a fɔ sisan min ko ni sama-samali ye o fana bɛ yen dɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la sɛnɛkɛlaw cogoya soba dɔ kɔni bɛ ɲɛmayaso de don a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko Union nationale des sociétés coopératives des producteurs de coton UNLCPC Bakary Tarawele bɛte aw kɔsana in na kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Duwakunjan Dembele i tɔma Bakary Togola Buguni Bakary a ye sɛlɛ ka taa yen kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Afrikalo tile 19 ye i kun b'a nakun dɔn parce que c'est ma ka fɔ la k'a jɔyɔrɔ mun bɛ yen n'a ma ɲɛ a kun bɛ bolola a ye waati jan kɛ bolola o kuma ala ye kanabila nɔgɔya ye an bɛ don min ko bi o kuma jɔyɔrɔ min kɔni bɛɛ nin k'u k'a lase u k'a bila jɔyɔrɔ ye o don dɛ o de ye dabali den ba aramu. Autre point inscrit à l'ordre du jour demeure l'intrusion de Bakary Togola sur la scène des cultivateurs. Pas plus tard qu'hier lundi 19 avril, celui qui s'est désormais considéré comme personne non grata pour des producteurs du coton. Sénégalais koni sigin bɛ ka maa min yɛrɛ kɔnɔ k'a kana y'u ka dangana abada lezina o de ye Bakary Togola ko fɔlen ye n'a dun fɔra ko Bakary kelen y'i sɛlɛ tɛnɛndon dɛmɛlen Abidjan file 19 ni ɲininka ko min kɔni ye nin ɲɛmaya ye k'u k'a lasigi a ka fauteuil kɔnɔ parce que Samba a ko nin kɛra fitinɛ belebele sabula sɛnɛkɛla caman den de bɛ yen u ko ne nin ko in da ka lajɛ a bɛ san 14 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko de bɔ olu tora nin Bakary Togola kelen in de bolo bisi basa la ni foyi ma se ka ɲɛnabɔ o kuma n'a fɔra ko tigilama kelen suma ko dugumajɛ o porokotelen kɔfɛ ka tila ka segin ka na ko k'a lasigi ni ɲɛmaya jɔyɔrɔ kelen in na k'u bi tɛ jɛ n'a ye u sini tɛ jɛ n'a ye kuma in bama parce que Samba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ don min ko bi min ko ni Mali sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka tɔnba jɛkuluba n'o ye APCAM ye o ɲɛmaa kura min kɔni bɛ n'o de sigira Bakary Togola yɛrɛ nɔ la n'o ye Buya Sila ye o fana bɛ fɛ ka kɛ nin yɔrɔ ɲɛmaa ye APCAM kɔfɛ a fana bɛ ka nin yɔrɔ ɲini a bɛ yan o faramafɛn damaw don u bɛ ɲɔgɔn k'i yɔrɔ dɔn non seulement ale b'a APCAM kunna ale bɛ fɛ ka kɛ nin jɔyɔrɔ in fana kunna n'o ye Mali kɔrɔsɛnilaw ka tɔnba ye Union nationale des sociétés coopératives des producteurs de coton e kuma in fama wari bɛ yen wari bɛ yen parce que ayi f'i ka yen sɔrɔ wari bɛ yen yala Samba a ko bon min y'o gɛlɛya fana sabula baara sariya senw de b'a la maa de fana tɛ kɛ o ɲɛmaa ye ni fana bolo tɛ daba la o kɔrɔ ye mun ye fɛn fana ka kɔɔri de sɛnɛ o kuma an bɛ don min ko bi min kɔni nin gɛlɛya belebele a gɛlɛyara ni a bɛ yen n'a dun ma sabali ni nin ko in tora nin danga in na ni ɲɛmaaw kɔni ma wuli parce que Samba a ko an ye san damadamani min kɔni kɛ kɔɔri sɛnɛko gɛlɛya la ɲinan ta in bɛ sɔn k'i suma o kelen ma dɛ Ala k'an porokoto ni ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gabeso min na lasirɛn Besidi Sɛnbara ale ka sɛbɛnnen don lasirɛn ka bɔli la lasirɛn maaw mɔgɔ foli o bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ waati na min ye arajo gɛn ka maaw ye Fanakaw fɛ yen an b'u fo Marakaka ka sago ale bɛ fɔ
fo fana MC foli o bela se ama aradu jalani ale be kaye amjata ladi dibaka aradu wa FM aka jat to miya konala munye bada sirman kulubali nyama foli o bela se alema docteur Abla Dambele promoteur do bada foli amula sa alema Seydou Traoré munye ale préféré foli abela se nu bela dilema no boray munye aradu Coton FM siga so ko foli abela suma Mamadou Siribe Bajo foli fo kata se munye sori i Traoré ma nu bela dilema fo aradu Bajo FM abe tuko ko fe aradu Badinya ale be manangoro aradu Benkola obsenu ko fe aradu Sigija ale be kalana aradu Nura FM aso romo orela ni watina Bakari ne munda don mi yega ni afo jona ne alama bashi fege men yetene do natanye angembe ka suntige bele di buluda suntige bele avec je tuluta tu tuluta je boisson mi tu tuluta je tuluta ele tuluta abana wa be wole ledu nga nega carte ko bala de abana invitation ti bolo ay gorobara bambulan zena ali kungolo tu kanda na ala sona mamungo tena na tan koni nga ta ani shekin wati munyi Nura FM maw direction kalemme ga suntige bele ni ko obuluda asuntige munna abena ke munye Nura FM yera konnala ya mais l'accès est conditionné à la carte d'invitation abana na kan wa famirawo ya famirawo abana awo ma tise jama koro ko Momo patri nebeta indépendant o retele jama maka sakora bebe ala de butu abana na bana jugu bamin be eleni na nara mau kafo nyon aya kinya famera amba pas quand même contribuer à la propagation awa famera e ko ngoma famera ya fam andiga momo mi indépendant nebe mbolo do mebona aleti chaw ni mbona ni indépendant yi mamu kumale ndo akono odi MSC MCA na le fora abe Musa Sayon Kamara aba ale kofo Musa Sayon Kamara akumara aya ira ka fo amedo Latifa du journalisme zo la gra fama de anake sumba kan sunte ko ale la yenta la andiga ko shedna na le momo munye ni wati na aka jane anyo fongo suruku na le bulote zaba musoro aba fo ko okumule no aba ko okumule no bada isa ka ujima akumada de kaba ko isa ka ujimu duwuli isa ka ujimu akumada tuni ika chese jo ka ujimu bon tu vois ika chese mbe atul no daga mi mene bul ayo ngomba edi yo momo Musa Sayon Kamara ayira ka foko kunu munye isa ka ujimi adda aye fala ko koni ko otika tuguni ni yakli bala kabni wati muna munye gouvernement maw oli chronogramme koni ko bo bara boloda kalata akanga gani wati na kabo kala do muna fokana bila ka ujimi alina ya da yakle ni be sunogo yakle dalel wala de ya tongoli parce que bako mamu nanga mako isa ka ujimu nale ACRT onyama baye aka jamu uko ni aira ka fo mi gouvernement abole flag afem ganeta ku tina jena bi ku tina jena ishini ako mu isa ka ujimi ayaira ka foko abena kalata ke godo ni watina olu fela ko te bi olu fela ko te shini o konala isa ka ujimi ayaira ka foko wulika jo mu no kana sobe ka ibika fanga ninga adafri ko wulika jo ko obese na ble isa ka ujimi akumara boy aye akumara albi ayaira ka fokunu akoko wati mu woni folen flani mu ye kalata ko ni wati la ako sika fota la ku ye jamana ko ba ajamfa wa ko gele bele ko abina no ye bo ale ta ko e mu sisa ayi ale kan na le bena bon tiens kele la farai nanama da mfa kunanchi mfa shuga ngude ite kanida e time Allah ningale ara de ma bi sama mala ka wulide le Mali est-ce un instrument à double vitesse ay e kuma be opposition disinda me fenola atara akumara koy abda fronto de le Mali n'en servira d'apanage pour quiconque mumo kuma isa ka ujibu wona toy ma shite mi monsieur kati manayo sigi bugu Mali dala na ko bana sisa olu tuna tamu per calfere la ko arta per calfere la reke ne bante yamla dia parce que bako ako mu isa ka ujimi kuna ko ne ayira ka fami do mina na fobi kabini wati mina me mo tarwana onaka gouvernement ko olu na jamana na ko gele foite nu sira ka mun ko ni ko onyara bo ibe ka tale o kofe me ka ujimi ako ko na ale afo ko abe transition deme ko taye ka afo ko ale ko ka be premier ministre ko deme wiya bida wiya
Injonction verbale. Non, il pense que les Maliens sont dupés, quoi. Il y a mon soin. Et transition demain, mais et transition demain, au taille là, qu'à Foko, et Premier ministre au demain. Mon frère, mais. Et là, on a mal donc, qu'à Foko, mais Timmy, on nous fait quoi? Hein? À des Timmy, on nous fait mon mot. Nul n'en pourra nous berner. Aye, au kono mate. E ko kalata ku ka bon dogo ko e biga jema dogo do dunta bla asim koita asim koita e biga temuna ame men fo jeune e ma ka fayda ne benye dem senu mali shifi ngulu minanta ngoni ka tabla fo sanwarla be ka ta dondoni nyone edemi abeka do hanye ko mo ngade ko jimu aywa adabla koy adabla de ikata dondoni odo kono o kakusa parce que o ba on ne tono mini ay dem senu ay ta dondoni note musola khaw abana ay ta dondoni ay ta dondoni koy na koy ay ta dondoni abena wa fla di de aw ma ibita soro mu ma poshi kono ka girre John mena wa fla di politiquement ay ta dondoni koy aywa mala somine o sibai momo munye isa ka ujumi akoni bolo de woni yera koni ka ashini wati na munye moktar wani yera da koni ko umma ako moktar wani ko be faga fam ke ko lutina to tuka shila ko ka jamana kono ako bon ko ni ala yesungalo kala nyuma ba ko wuli ka jo bele ko obina sigi sega wuli ka jo muna abeka sababu ye munye jekulu bele do ko obina sigi sega olibolo jekulu kelem na na ka sobie munye gouvernement de transition akelema ka sira mumbla ninga abla o araye sanfɛ abana o le sungalo bana olu ka jɛkulu bɛna sigi sen kan jɛkulu c'est-à-dire que fɔlɔ de bɛna sigi sen kan quoi i y'a faamu a t'ale la malidenw bɛ bɔ ale kɔ bilen mogo ayiwa waati kɔni a bɛ bolila nɔfɛ nka mun ye sa kaw ji min ye malidenw k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye bɛ vice président ko fɔ o ye CNT kɔnɔna la kalo a bɛ miliyɔn kelen ani waa kɛmɛ a b'o de ta chaque mois 1,5 million. Comment il n'a même pas? Et Kabidjo, il est stratégique, il est rusé. Et puis il est dans son droit. Et nous n'avons pas été à l'école pour être mouton, mais plutôt pour acquérir le plus du mouton. Et comment on dit tout marché comme les bavos au baran. Et comment na bagan sɔngɔ bɛ sɔgɔ cogo min o de sera o de kɛra n seko ye lakɔli la abana ni y'a mɔntɔn ka na on va te détester ala de awɔ ala k'i ni sama dɔrɔn i bolo don an ka taa ɲɔnɛ bi m'a to an ye démonter an ka taa bagan dɔrɔn de bɛɛ tɛ min ye sɛbɛnw ye an bɛ taa n'a ye an ka taa nin sɛbɛn ye ale tɔgɔ de ye nouvelle libération o don e kuma in fɔ ma kosɛbɛ min ye fadilisɛnba ye a ko di Mohamed Ag Aliyu Agi ko di Mohamed Ag Aliyu a kumalen don awɔ a kumalen don min kan o de ye lakɔli ko bila ko ye Bakari lakɔli kulonkɛ tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ fɛnɛ man ka kulonkɛ sa kosɛbɛ e kuma in fɔ ma awɔ fermeture progressive des écoles à travers le Mali sous menace terroriste fermeture progressive des écoles à travers le Mali sur menace terroriste an bɛ donni min ko bi min ko ni Mali walanjo ye a caman jo ale don bamanju k'a daluya kɛ min ye bamanjimaw ye u kɛn bɛ ka bagabaga walew boloda fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kosɛbɛ walanko bilako kan n'a ma ɲɛ misibaa b'ale don lakɔlidenw b'a b'ale don lakɔliden somɔgɔw b'a b'ale don walanko bɛ jɔ fɔlɔ dɛ mais sɛbɛn lakara de bigi de dɔn nka min ye marifatigi jɔlen tɔ kɔfɛ ou bien besebatigi a dɔ la n'i ɲininka yɛrɛkun sɔrɔ monsieur Jo ba karitorol bɛ ten o de man don a sɔrɔ la monsieur Jo parce que Samba a tilara ka kuma tuguni nanzarakan don a ko triomphe de la stratégie djihadiste destruction de l'école publique triomphe de la stratégie djihadiste min ko ne jihadimaw ye u ye sebaya de sɔrɔ n'u ka hakilina ye sabula min ko ne fɛn min y'an ka walanko dafirili ye u y'o hakilina min boloda stratégie u ye ɲɛ sɔrɔ a la dɛ mais destruction de l'école publique min ko ne an ka foroba lakɔliw ye an ka foroba walanso a bɛɛ tiɲɛnen don an bɛ waati min na éducation de qualité a sɔrɔ man di ye foroba kalanso ninnu bɛɛ tɛ donna nataw la min ye tigɛ min na an bɛ taa ɲɛ da walanso dɔ ka jalakɔrɔ de n'i sera yen i bɛ kasi de aramu u ka fɛn in tɔgɔ de ye la paille la a to a bɛɛ tɛ walan bɛ ka k'o de kɔrɔ momo an kɔni nin tile bilenba den kɔnɔ
jamana bɛ waati min na ko sisan plus de 60 ans au-delà de l'indépendance n'a fɔra de bi Bamako ma suba yɛrɛ le tɛ coyi dɔw b'a la ka walan kɛ karata buguni kɔnɔ ala na kira ala ka ɲɛ ka d'a ma n'i bɛ kasi ba karidon bete o de la min ye Mohamed Ag Aliyu a ko ni nin ko in da ka lajɛ an bɛ don min ko bi min ko ni moti mara ye Segu mara Sikaso kɔrɔnfɛla yɔrɔ dɔw an kana ɲɔgɔn ye fɛn min ko ni lakanabali ye ka sababu kɛ o ye kunnamaba min ko nin sɔrɔ min ko ni walanzo ye an kana ɲɔgɔn ye a datugulen don a caman su ale don parce que sanba a ko n'i y'a ta ka lajɛ jateminɛkɛlabaw dɔw kɔni bɛ u ka min ko bi anw ka jamana walanzo min ko nin da sualen don a bɛ taa se walanso 1700 ma min mun n'a lakɔli karamɔgɔ ye eleni u sigilen bɛ k'u bolo daw sen kan yapa de bolo baara tɛ parce que sanba a ko o kɔfɛ UNICEF n'o ye diɲɛ naani tɔnba jɛkuluba dɔ ye mun ka baarabolo ɲɛsinnen don fɛn min ye denmisɛnninw ye olu bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min olu fana ye rapport min bɔ ka ben dɔ fana yɛlɛn bɛ u kan olu ko walanso min datugulen don Mali kɔnɔ an bɛ don ko bi 1744 an kana ɲɔgɔn mun ni gɛlɛya belebele de ɲɛmaw u kɔni bɛ fɛɛrɛ fɛɛrɛ kɔni boloda u ka fɛɛrɛ boloda ɲɔgɔn jadimaw kɔni y'u kali sariya min kan ani kuranɛ kala min kan a yɛlɛn u bɛ ɲini ka ɲɛ sɔrɔ la dɛ sabula min ye tubabukalanko in ye u bɛ ɲini k'o bila pewu u bɛ ɲini ka fu de siri o danna ka daluya kɛ min ye lakanabaliya de ɲɔgɔn yɛlɛlen don diɲɛ don o don n kɔni ye sɛbɛn dalateriya la an ye min zalo ka bɔ gafeso min na nouvelle libération Mohamed Ag Aliyu ale ka sɛbɛnnen don o ka bibali la mun ye foli an b'a ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ radio Nuru FM 76 33 43 03 sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an y'o fɔ n ko ye an ka nɛgɛjuru sira ye waati kofɔlen kɔni ale nani do ti caw mun ye maliden fɛn bɛ jamana kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Baba Adama Ture ale n'a ka maaw foli bɛ su bɛɛ lajɛlen ma nin waati na min ye ko Keyita muso jiginna Keyita jɔn ye Keyita mun ka kɛnwɛleri kɛ Dirisa wa Dirisa kɛ Dirisa ba kɔɲɔmuso grand commerçant k'a jiginna ko den cɛ Dirisa ye ni gɛlɛya dɛ sunkalo la n'a fɔra ko tulu tɛ ta a bɛ gɛlɛya dɛ Diri o fɛ yan i n'a bɛn n'o kan de ni sunkalo banna ka sunkalo jumɛn ban an bɛ dugawu kɛ a bɛ ɲɛɲini suntigɛ la mun ye den ala ka nakan ca k'a kɛ silamɛ ye k'a k'u sɛgɛsira ye mun ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walimadɔn Balaba Jelikɛ min ye Musa Sisoko an bɛ ale fo kosɛbɛ mun ye Ajaba Koro Tarawele an yɛrɛ tɛnɛmuso groupe nin waati na Bɔrɔjan Aja an b'a fɔ nin waati na Jɛgɛnɛbugu o kɔnɔna la ye mun ye nin waati na Samu Kulubali Alakile foli o bɛ lase a ma kosɛbɛ n'an ye Samu Kulubali Alakile belebele n'an y'ale fo mun ye ala ka hinɛ Elhaji Mamadu Jalo la Bayaku an b'ale fo Surakabuguni o kɔnɔna la waati a selen Bakar Tarawele bɛtɛ a ka di a dabila man di diɲɛ nege tɛ na o tuma bi ta in kɔni an b'a ɲɔngiri ani ala jɛna n'a ye ne b'a fɔ e ma ko k'an bɛn duwawu wɛrɛ sabula ni ala ma baasi foyi kɛ sini e n'an yɛrɛ ka ɲɛmaaba Madu Adama Mayiga ni bɛɛ ko a ma ko Jose Mourinho Gafu Jama Mamadu Maïminatu Bile Kap Mamadu a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dagantigi ziiri kuma ba kɛnɛ yɛrɛ an b'a fɔ ko opération sukaro ni k'o banna a banna opération viande sogo de bɛ yen sisan ala jɔ ɲuman dɔ kana misi d'a ma kuma ka ɲi i b'a fɔ san ko ta kɛra cogo ala k'i ka dugawu minɛ amen an k'o boso baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ka ɲi o tuma Bakari ne an bɛ ɲɔgɔn ta ni ala ma baasi foyi kɛ tarata siga t'a la gafe kɛnɛ kan nka tɛnɛ suntigɛ bɛ yen dɛ a bɛ yen inshallah mo ɲɛmaso min kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama Gafu Jama kama don ni tɛ se la b'a fɔ